Ayiwa ne tɔgɔ Modibo Mago Makalu ne ye sɔrɔ ɲininibaga ye. Non juru ye fɛn dɔ de ye a bɛ kɛ ka musakaw de dafa. An bɛ wagandenba dɔ de b'an bolo n'a bɛ f'a ma ko budget d'État. A bɛ minisiriw ka tɔnsigi olu de b'a a bila sen kan a bɛ sɔrɔ ka taa wasabulon na n'olu y'u ka yamaruya di a bɛ kɛ loi de finance ye. O de b'a yamaruya di jamana ɲɛmaaw ma u ka salen wuli ani u ka se ka musakaw kɛ. Salen ninnu de fana b'a to musakaw bɛ se ka kɛ. A bɛ fɔ olu salen ninnu de ma ko recette fiscale. Donc olu bɛna don recette budgétaire kɔnɔ. O recette budgétaire ninnu olu de bɛ dépense budgétaire ninnu kɛ. Donc san o san danfara de b'u ni ɲɔgɔn cɛ barisa kabini an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an ka musakaw de ka ca n'an ka sɔrɔ ye. Donc o danfara n'i y'a jateminɛ san 2024 danfara in n'a bɛ fɔ a ma déficit budgétaire o tun ye miliyari 683 de. Ɲinan jate minnu minɛna k'a bɛna bɛn miliyari 581 ma. Donc danfara ye miliyari 100 ani miliyari 2. O bɛ juru ta de. Ni jamana bɛ juru ta jamana a bɛ fɔ min ma ko dette publique o ye fɛn fila de ye. Jamana bɛ se ka juru ta jamana wɛrɛ ka wari la an fɛ. Jamana wɛrɛ o ye devise ye o ye euro ye o ye américain ka dollar ye o ye canadien ka dollar ye o n'a ɲɔgɔnnaw ani japonais ka yen. A bɛ fɔ o de ma ko dette extérieure ani jamana bɛ se ka juru ta a yɛrɛ ka wari la. A bɛ se ka juru ta bankuw fɛ wa suguba dɔ bɛ yen ko marché financier a bɛ se ka juru ta o fana fɛ ni jamana segin jɛlen bɛ suguba dɔ de la BCEAO ka bolo kan ni juru bɛ sɔrɔ yen jamanaw fɛ k'u ka se k'u ka musakaw dafa. Donc o bɛ CFA de la donc a bɛ fɔ o de ma ko dette intérieure. O fila faralen ɲɔgɔn kan o de ye dette extérieure ye. N'i ye jateminɛ kɛ san 2024 n bɛ ban tuma min na o juru ninnu tun bɛ taa miliyari 6,500 ɲɔgɔn na. CEDEAO ye a bɛ min fɔ min ma ko communauté économique sous-régionale. Donc organisme d'intégration de don o kɔrɔ ko mɔgɔw bɛ se ka ta ka na a membres bɛ se ka ta ka na mɔgɔw a kɔnɔna la minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna la taga ni ka segin bɛ se ka kɛ jago bɛ se ka kɛ sanni feere bɛ se ka kɛ ani baara caman bɛ se ka kɛ sɔrɔ ta sira fɛ o kɔnɔna la a bɛ kɛ i n'a fɔ jamana kelen in de don mais jamana 15 de tun bɛ CEDEAO kɔnɔna la 16 tun don Moritani bɔra mais Moritani bɛ ka ɲini ka segin kɔ tuguni sisan AES jamanaw bɔra n'o ye Burkina Faso Mali ani Niger ye donc jamana 12 de don sisan donc taga ni ka segin ni jamana ninnu ka sɔrɔw kɛlen bɛ ka olu de kɛ ɲɔgɔn kan maintenant ni i bɔra o la sisan kumaɲɔgɔnya de bɛ yen kumaɲɔgɔnya ninnu olu kan ka kun cɛ juillet kalo san 2025 jamana minnu saba minnu bɔra olu ni CEDEAO bɛ kumaɲɔgɔnya la donc n'an tɛ se k'a dɔn fɔlɔ u bɛnna min kan barisa n'u bɛnna kan k'u bɛ to ka taga ni ka segin k'u b'o maintenir ani avantage minnu bɛ jɛkulu in na donc o b'a to nɔgɔya bɛ se ka don kow la n'o ma kɛ a bɛna kɛ gɛlɛya dɔɔni ye barisa jamana saba min bɔra olu ka fɛn bɛɛ bɛ olu tɛ kɔgɔjida la donc u ni kɔgɔjida kɔminɛnw bɛ bɔ ani kɔminɛnw bɛ don kɔgɔjida duguw de fɛ mais an bɛ jɛkulu wɛrɛ la n'o ye UEMOA ye Union économique et monétaire ouest africaine ye o ye jamana 8 min jɛlen bɛ CFA la o fana b'a to o bɛ nɔgɔya kɛ barisa o jamana 8 anw b'o la jamana 3 in b'o la ani jamana 5 wɛrɛ donc Sénégal b'o la Côte d'Ivoire b'o la anw dun ka minɛnw bɛ bɔ ka don Côte d'Ivoire ni Sénégal de fɛ kosɛbɛ donc an bɛ jɛkulu wɛrɛ kɔnɔ o b'a to CEDEAO tɛna dadigiba kan anw na. Non convergence macroéconomique bɛ yen déjà o n y'a f'i ɲɛna n ko an bɛ jamana 8 bɛ UEMOA kɔnɔ convergence macroéconomique kɔnɔ mais CEDEAO fana kɔnɔ jamana 15 in yan'an ka bɔ convergence macroéconomique b'o fana kɔnɔ an n'an bɔra CEDEAO kɔnɔ convergence macroéconomique bɛ halisa UEMOA kɔnɔ CFA ko la mais gɛlɛya bɛna kɛ min ye ni CEDEAO ka wari in bilala sen kan san 2027 donc jamana 8 olu ka wari bɛ tunu CFA n'o ye CFA ye mais jamana 7 minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ n'olu yɛrɛ ka wari b'u bolo n'a bɛ fɔ a ma monnaie nationale olu fana ka wari bɛ tunu donc éco in kelen dɔrɔn de bɛ to Afrique le bi yan fan fɛ mais ni CFA tununa jamana 5 minnu tɛ AES kɔnɔ mais minnu bɛ CFA kɔnɔ olu bɛ éco de sɔrɔ
maintenant jamana saba in minnu y'u yɛrɛ sama ka bɔ CEDEAO kɔnɔ est ce que olu kɔni comme CFA tɛna k'u bolo est ce que u bɛna don ECO de kɔnɔ est ce que jamana kelen kelenna bɛɛ bɛna a ka wari créer ou bien jamana saba in bɛna jɛ ka wari créer o de bɛna o de bɛ o de ye débat ye sisan. Souveraineté économique, moi, je sais pas ce que ça veut dire parce que nous sommes un pays an ka sanni feere an ka sɔrɔ ye sanni feere de ye kɛmɛ sara la 60 bɛ bɔ sanni feere de la. E jamana min bɛ feere kɛ mɔgɔw ma i bɛ sanni kɛ mɔgɔw ma bon est ce que o kɔrɔ i ni minnu bɛ baara kɛ aw ka sɔrɔw dulonnen bɛ ɲɔgɔn na mais de plus en plus diɲɛ yɛrɛ la sɔrɔw dulonnen bɛ ɲɔgɔn na jamanaw dulonnen don ɲɔgɔn na hali Amérique min ye jamana ye min ka sɔrɔ ka bon ni diɲɛ bɛɛ ta ye a dulonnen bɛ jamana wɛrɛw la parce que a bɛ minɛn caman san jamana wɛrɛw fɛ a bɛ minɛn caman feere jamana wɛrɛw fɛ donc souveraineté dun ko kɔrɔ ko k'i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ mais n'i ye jamana ta min bɛ se a bɛ se ka fɔ min ma souverain bi Amérique dɔrɔn de bɛ se k'a ka frontières datugu bi a mago bɛ fɛn fɛn na a b'o sɔrɔ a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ donc ne ɲɛna o de ye souveraineté. Non, transition État, c'est-à-dire les finances publiques concernent les dépenses publiques, les recettes publiques et la dette publique. Donc jamana ka wagande ba in n y'a f'i ɲɛna loi de finances min votera san 2025 n'a bɛ fɔ a ma ko loi de finances 2025 projet de loi de finances n'a bɛ ka exécuter sisan o de bɛ o fɛn ninnu jateminɛ jamana ka musaka ye fɛn fɛn jamana ka sɔrɔ ye fɛn fɛn jamana ka juru ye fɛn fɛn o bɛɛ de bɛ jateminɛ ministère de l'économie et des finances fɛ maintenant exonération fiscale ninnu n'o kɛra o bɛ dɔ bɔ jamana ka sɔrɔ de la exonération fiscale par exemple ni sunkalo sera exonération fiscale bɛ se ka di sukaro ma a bɛ se ka di tulu kan a bɛ se ka di produit de première nécessité dɔw kan waati min kɔnɔ mais ni jamana y'o kɛ jamana ka sɔrɔ de bɛ jigin o mais jamana b'o kɛ walasa jamanadenw a ka jamanadenw de nafa parce que n'o kɛra minnu bɛ na ni minɛn ninnu ye dɔ bɛ bɔ olu ka sɔngɔ la olu fana bɛ dɔ bɔ minɛn sɔngɔ la hali ni u ka tɔnɔ ma dɔgɔya kosɛbɛ donc o b'a to jamanadenw bɛ lafiya mais jamana de bɛ o sacrifice in kɛ mais o exonération fiscale in plus jamana b'a kɛ plus dɔ bɛ bɔ jamana ka sɔrɔ la donc sisan jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan n bɛ min dɔn kɔni kabi fɛn ɲinan yɛrɛ kɔni o ye ka fɛn recette fiscale layɛlɛ o de y'a to hali audit minier kɛra walasa jamana ka sɔrɔ ka bonya donc exonération yɛrɛ fɔlɔ code minier la exploration ni exploitation bɛɛ tun exonérelen don taji ni fɛnw na o dabilala sisan exploration dɔrɔn de exonérelen don exploitation exonérelen tɛ bilen o de b'a to jamana ka sɔrɔ bɛ mais Mali économie yɛrɛ de ye informel ye o kɛmɛ sara la bi unité économique ninnu bɛ yen kɛn yɛrɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'i ye kɛmɛ sara la ta 98 olu ye kɛn yɛrɛ ye minnu dɔnnen tɛ administration fiscale fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko secteur informel n'i ye baara fɛn fɛn ye Mali la mɔgɔ bɛ baara la Mali la n'i ye kɛmɛ sara la ta 95 o ye secteur informel de ye donc n'o secteur informel len don o kɔrɔ ko salen tɛna caya impôt ni taxes tɛna caya o fana bɛ dɔ bɔ recette fiscale la o bɛ dɔ bɔ jamana ka ressources budgétaires la donc n'o dɔ bɔra ressources budgétaires la fana dɔ bɛ bɔ musakaw fana la bon hali ni dɔ ma bɔ musakaw la fo juru ka ta mɔ pour que musakaw ka se ka sɔrɔ ka se ka kun musakaw la mais juru ninnu bɛ sara de ma tugun a bɛ sara ni tɔnɔ de fana ye non ne ye min faamuya Mali ni bɛɛ bɛ baara kɛ mais Mali y'a ka condition de poser ni mɔgɔ jamana bɛ fɛ ka na baara kɛ condition de b'a la condition saba n tɛna segin olu kan jamana ɲɛmaaw bɛ tila ka fɔ an ni Russie bɛ baara kɛ mais an ni Amérique bɛ baara kɛ an ni Union européenne bɛ baara kɛ an ni France bɛ baara kɛ an ni jamana bɛɛ bɛ baara kɛ an ni Chinois bɛ baara kɛ mais bɛɛ n'a ka domaine de don an ni Turkiw fana ni Iraniens an n'olu fana bɛ baara la sisan donc jamana bɛɛ n'a ka valeur ajoutée de don je crois que an ka jamana ɲɛmaaw bɛ k'o de ɲɛɲini ni partenaire min bɛ se ka min na s'an ma bɛnkan kɔnɔna la ni danaya ani bonya kɔnɔna la je crois que an pɛrɛnnen bɛ an n'olu ka baara kɛ bon moi ce qui m'inquiète ne yɛrɛ bɛ jɔrɔ la min na o ye fɛnw sɔngɔ yɛlɛnni ye inflation parce que inflation de ye ni ne ka pouvoir d'achat ye o de b'a to an bɛ se ka an ka sɔrɔ bɛ kun an ka musakaw la barisa ni fɛnw sɔngɔ yɛlɛla kojugu e ka sɔrɔ ma yɛlɛ donc vraiment i ka musakaw dɔ bɛ bɔ a la fanga la i y'a faamuya mais gɛlɛya min bɛ yen fɔlɔ o tun maîtriselen bɛ Mali kɔnɔ kɛmɛ sara la an tɛ tɛmɛ 3 kan mais an ɲɛ bɛ fɛn kura minnu natɔ la jate kura minnu bɔra sisan janvier an y'a ye fɛnw sɔngɔ yɛlɛla 7,6% inflation février 2025 8,3% donc o ye jɔrɔnako ye
j'espère que ce n'est qu'une tendance partielle, que fɛnw bɛ segin sɔngɔ bɛ segin ka jigin u nɔ la barisa balo n'i ye jateminɛ an ka jamana in kɔnɔ mɔgɔw ka sɔrɔ fanba bɛ don balo de la ni balo dun sɔngɔ yɛlɛla a bɛ na ni gɛlɛya ye jamanadenw ma il faut que lakana ka na jamana kɔnɔ pour que sɔrɔ ka bonya mais il faut que jamanadenw fana ka sɔrɔ kɛ pour que u ka lafiya dunkafa b'o la kɛnɛya b'o la kalan b'o la o de sɔrɔ ni lakana in o de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko an bɛ lakana dɔrɔn kɛ an bɛ sɔrɔ bila kɔfɛ o tɛ se ka bɛn o tɛ jamana si lata ɲɛ k'a fɔ an bɛ sɔrɔ dɔrɔn ɲini lakana an b'o bila kɛrɛfɛ o fana tɛ jamana lata ɲɛ a fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o de b'a to jamanadenw bɛ wasa o de b'a to sɔrɔ bɛ kɛ o de b'a to lakana bɛ na o de b'a to jamanadenw bɛ yiriwa